An balima tungaranke cɛ ana muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲɔgɔn tuma aw bisimila an ka jamukan kura tago fɔlɔ kɛnɛ kan n'o ye émission tungaranke émission tungaranke sigira walasa ka an balima tungaranke minnu bɛ kɔfɛ u ye baara minnu kɛ u ka dugu la ka se k'o baara kelen ninnu bɔ dibi la k'u yira duniya bɛɛ k'a ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ émission tungaranke bɔra projet tungaranke-code.com de la projet tungaranke-code.com ye mun ye projet tungaranke-code.com ye warici sira ye an balima tungarankew bolo ka na u ka dugulamɔgɔw ma u ka o waricita ninnu na dɔ bɛ bɔ o cisara la k'o bila u ka dugu tɔgɔla kɔnti la banki la o wari kelen de bɛ tila ka taa duguladenw fɛ k'u ka kalansow foraziw dɔgɔtɔrɔsow k'olu tɔpɔtɔ ani baara caman wɛrɛ dugu kɔnɔna na walasa ka dɔ bɔ denmisɛnninw ka jikansaya la Manana. Bonjour à toutes et à tous et bienvenue dans l'émission Tunkaranke. Tunkaranke est une émission qui est là pour mettre la lumière sur toutes les réalisations faites par les migrants au sein de leur village. Et nous tenons à vous préciser que cette émission vient de l'initiative du projet Tunkaranke-code.com. C'est quoi le projet Tunkaranke-code.com? Le projet Tunkaranke-code.com a vu le jour afin d'apporter sa pierre pour la valorisation des transferts de la diaspora au village du Mali. Ces transferts vont permettre au village d'obtenir une commission sur les envois dans un compte bancaire ouvert au nom du village. Et ces mêmes commissions seront utilisables par les villageois afin de faire face aux entretiens des centres de santé, des écoles, des addictions d'eau, etc. Ce qui permettra aussi de diminuer l'immigration clandestine. An ka bi jamukan in tako fɔlɔ ye an na se dugu dɔ la n'o tɔgɔ ye Jankirde n'o bɛ Jɛma mara la. Jankirde dugudenw caman bɛ kɔfɛ u ye baara caman kɛ u ka dugu kɔnɔ. Bi an bɛ taga Jankirde u ka dugutigisigi la. O dugutigisigi aw ni ne an ka jɛ k'o layɛ ɲɔgɔn fɛ. Alors, pour le premier numéro de l'émission, nous nous sommes rendus à Jankirde dans le cercle de Djema. Vous et nous suivons les images qu'on a eu à faire sur le village et sur l'installation de leur nouveau chef. Jankirde dugu ye min bɛ Djema kɔnɔna na a dugutigi kurasigi ni o ye Kassim Traoré ale ka sigili ye a kɛra jamako dan ye fo ka taa fɔ a to ten a ko kɛra nisɔndiya koba de ye Jankirde duguden bɛɛ lajɛlen bolo ani ka dɔn k'a fɔ Jankirde nɔkandugu o maaw bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ laadala dugutigi sigira Maliki Sanbura de fɛ ni ale y'i ka dɔn k'a fɔ dugu dɔ den ye ni o dugu ni Jankirde yɛrɛ cɛ o ye kilo 60 ye an k'a lamɛn. Anw de laadatigiw ye ni Moribo ninnu bɛ sigi anw de bɛ n'u sigi mɔgɔ si tɛ se k'aw sigi ni anw tɛ Samura gansan tɛ dɛ Majika anw ye Maji de anw ni ninnu de ye fa kelen ba kelen o de kosɔn ne bɛ bi Ala y'a kɛ ne de ka harjage parce que sansi de don dɔ bɛ balo fɔ ka sa i tɛ dugutigi sigi a filɛ ne y'a sɔrɔ ne fana bɛ Ala talo n bɛ Ala ɲini Ala ka si ni kɛnɛya di Kasuma. Nka ka kɔn dugutigi sigili ɲɛ i n'a fɔ laada bɛ a ɲini cogo min na fɛn min ye dugu cɛfarinw olu bɛ ka dɔn marifa ɲɛ damadɔ k'o kɛ fɛn dɔ la o bɛ kɛ sababu ye ni k'a to k'a dɔn laada yɛrɛ gindo kɔnɔna na n'o y'a sɔrɔ dugutigi ka dugutigiya bɛna kɛ sijan kɔnɔna la o marifa ɲɛ damadɔ o cilen kɔ o fɛn masina la o y'a yira k'a fɔ dugutigi a bɛna a ka dugutigiya kɛ simaya kɔnɔna la o de tɛmɛnen kɔfɛ sa an ka dugutigi kurakura a n'a furumuso u bɛɛ lajɛlen labɛnnen gulokibajɛ la u taamana ni k'u masaya taama ka u kunda dugutigiya o wolo kan. Ayiwa i n'a fɔ aw yɛrɛ bɔra k'a ye Jankirde dugutigi sigira an bɛna wele an n'a ka masala dɔɔni. Allo I ni ɲɔgɔn tuma anba i bisimila émission tungaranke mɔgɔw don. ayiwa bisimila. Nse dɔgɔkun tɛmɛnen e kɛra dugutigi ye. Awɔ. Folikan ani welewelekan jumɛn b'e bolo k'a lase aw ka dugu tungarankew ma? Folikan min bɛ ne bolo ka se an ka dugu tungarankew ma. N b'u fo k'u waleɲuman da. Ne ka sigi Kassim Traoré ka sigili lɔ min kɛra a lɔ o ye Ala ni tungarankew ka sababu ye. N bɛ tungarankew fo k'u waleɲuman dɔn. Ala ka tunga jaw la. Ala k'u kisi k'u tanga Ala k'u sɔn. Turata ani 5 de fara jama in o ye Ala ni sigiw ka baara ani tungarankew ka baara ye ko n b'u fo k'u waleɲuman dɔn. N'o tɛmɛna ka bɔ a la
jama min de se da kun kana sigili na awɔ foli bi sa bɛɛ ma awɔ ni saraka wale ɲuman foli a ti ban dɛ awɔ ko n bi jamana tunkarankew fo awɔ u bɛɛ b'a mɛn n den o den bɛ awɔ tɔn na awɔ wuran bɛ yen sigi bɛ yen k'u ni balimaya u ni wale ɲuman dɔn ne ka foli wa sigili kuma sinu ma yɛrɛ na a kɛra komi u b'u waso ɲɔgɔn na a kɛra komi u sigilen tun bɛ k'a kɔnɔ a kɛra komi u kɔntɔn bɛ k'a kɔnɔ maa si ma jɔ maa si nɔnɔ ayiwa ni lamɛn ni damatɛmɛ ko in kɛra tɛmɛtɛmɛ maa de la dilan olu de la tɛmɛtɛmɛ ko kɛ ne tunkarankew fo k'u waleɲuman dɔn furuɲɔgɔn ni kanuɲɔgɔn ni balima sira n b'a bɛɛ lajɛlen fo. awɔ dugutigi i ni ce i ni baraji kuma ɲɛna dugu tunkarankew ni ala sɔnna ma u bɛ folikan mɛn i ni ce. ayiwa an ni dugutigi bɔra ka masala an b'a fo k'a barikada ala k'a ka dugutigi sigi ala k'a kɛ simaya ani kɛnɛya ye. an y'a ye k'a fɔ jankiri bɛ dugukɔrɔba ye mali kɔnɔna na dugutigi caman sigira a kɔnɔna na an ka jɛ ka gawusu tarawele lamɛn n'o ye maire ka dankan fɔlɔ ye jankiri bɛ dugu kɔnɔna na. Après notre échange avec le chef de village, nous le remercions énormément et prions que la grâce de Dieu le guide et l'accompagne vers le firmament auquel il aspire. Comme vous le savez tous, Jankirde est un vieux village qui a eu beaucoup de chefs qui se sont succédés. Écoutons Gaussou Traoré, le premier maire adjoint, pour plus de détails. Parce que dugu sigi mɛnna san 800 ani san 26 Jankirde yan min ye yan tu tigɛ cɛkɔrɔba bɔra k'a fɔ aw ye o ye Jisejan Traoré ye o y'a san 20 kɛ wolo kan o bɔlen Maju Dɔnba o y'a san 22 kɛ wolo kan Maju Dɔnba bɔlen Banjugu a bɛɛ ye Traoré de dɛ Banjugu Traoré o y'a san 16 kɛ wolo kan o bɔlen Baku Mamari Traoré o y'a san 20 kɛ wolo kan o bɔlen Dazira Fɔnɔ Traoré o y'a san 9 kɛ wolo kan o bɔlen Dusu Traoré o y'a san 10 kɛ wolo kan Dusu bɔlen Daman Traoré y'a san 13 kɛ wolo kan Daman bɔlen Banjuguba Traoré o y'a san 23 kɛ wolo kan Banjuguba bɔlen Ɲanankɔrɔjan Traoré o y'a san 20 kɛ wolo kan Ɲanankɔrɔjan bɔlen Laji Traoré o y'a san 4 kɛ wolo kan Laji bɔlen Sega Traoré o y'a san 22 kɛ wolo kan Sega bɔlen Jalamakan Traoré o ko cɛkɔrɔba fila ko mugu bilara Jalamakan Traoré de kan o y'a san 20 kɛ wolo kan Jalamakan bɔlen Kasum Traoré o y'a san 18 kɛ wolo kan Kasum bɔlen Ngolo Ɲanankɔrɔ Traoré o y'a san 30 kɛ wolo kan Ngolo Ɲanankɔrɔ bɔlen Ɲanankɔrɔ Traoré o y'a san 6 kɛ wolo kan Ɲanankɔrɔ bɔlen Koɲa Traoré o y'a san 19 kɛ wolo kan Koɲa bɔlen Abu Traoré o y'a san 3 kɛ wolo kan Abu bɔlen Jajiri Traoré o y'a san 2 kɛ wolo kan Jajiri bɔlen Jɔngudakɛ Traoré o y'a san 3 kɛ wolo kan Jɔngudakɛ bɔlen Ɲanankɔrɔ Traoré o y'a san 9 kɛ wolo kan Ɲanankɔrɔ bɔlen Jugudu Traoré o y'a san 1 ani kalo 6 kɛ wolo kan Jugudu Traoré bɔlen Musa Traoré o y'a san 19 kɛ wolo kan an filɛ Kasum Traoré de ka tile la bi n'an b'o ka sigili don la bi le 2 mai 2019 a Jankirde a bɛnna bamanankalo tile 27 ma. Jankiri bɛ duguden minnu bɛ tunga fɛ nanzara jamana kan olu fana ye caman kɛ u ka dugu a yiriwali ni a ɲɛtaa nasiraw fɛ i n'a fɔ u ye pɔnpe kɔlɔnw sen ni ka miniji sanuman di dugu kɔnɔ ani ka dagabanasow caman jɔ o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw wa olu fana ma sɔn ka to kɔ fiyewu nin gintanba in n'a ɲɔgɔnnaw olu la an ka jɛ kabini an ka studio kɔnɔ Bamako nɛgɛjuru sira fɛ an k'an ka dugutigi den dɔ o lamɛn ale bɛ Espagne. Allo Sidi. Ouais, ça va. Ça va i ni ɲɔgɔn tuma. Nse i bisimila émission tunkaranke mɔgɔw don. Ayiwa alhamdulilayi. An y'a ye k'a fɔ aw minnu bɛ tunga fɛ aw ka dɛmɛ ka bon Mali ma aw ka dɛmɛ ka bon aw ka dugulamɔgɔw ma kosɛbɛ. Folikan jumɛn b'e bolo k'a lase dugutigi ma o ni Jankirbe ka minnu bɛ kɔfɛ. Ni ce ka weleli la. Nse. Fɔlɔ n bɛ foli lase dugutigi ma.
ani ayiwa a kɔrɔw ni a dɔgɔninw n'a denw n'a mɔdenw. Alhamdulilayi a sigilen a diyara n ye ladili min b'an bolo ka da a ma o kɔni ye ayiwa bɛn ni kelenya ye ni kɛra ɲɛmaa ye surtout dugutigiya a tɛ se ka taa ayiwa hakilimaya kɔ a tɛ se ka taa duguba a tɛ se ka taa ayiwa ni ayiwa n'an dɛmɛ ni n'an lasira tɛ. O ye tiɲɛ ye. An bɛ ala deli ala k'o hakili ɲuman ala k'o d'a ma. Amina. A n'a jɛɲɛ ka ɲini ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ aw ka ɲɔgɔn sen bila. O filanan fana ye min ye n'o ye Jankiru yɛrɛ tunkarankew ka ayiwa ladilikan n'u ka foli ci ye. Ayiwa alhamdulilayi an bɛ ayiwa foli lase an fa n'an baw ma olu barika de y'a to an y'a ayiwa kɔfɛla sɔrɔ tan. O ye tiɲɛ ye. Ayiwa alhamdulilayi don ni k'i kɛ k'a daminɛ ayiwa 97 la ka na bila sisan na. Vraiment an ka dugu a ye ɲɛtaaba sɔrɔ. K'a daminɛ Faransi la ka taa bila Espagne la ka taa bila ayiwa Ameriki ni Alimanw a bɛɛ b'a la. An kɔrɔw mun bɛ ayiwa Faransi yan n bɛ foli ka ɲɛsin u ma fɔlɔ. U bɛɛ b'a mɛn. Alhamdulilayi u jɔ bɛ jɔyɔrɔ min na a ka ɲi hakili min b'o la hakili ka ɲi. N'i y'a ye dugu ɲa ɲɛtaa sɔrɔ bi a sɔrɔla olu yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan la u b'an fara ɲɔgɔn kan an mun y'o kɔmɔ u b'an fara ɲɔgɔn kan kuma mun b'o da ɲɛtaa kuma de don. O ye tiɲɛ ye. An bɛ Espagne ɲini fana kɔnɔ yan nɔ ayiwa Karidike Tarawele de fana an kun bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa ye yan nɔ alhamdulilayi an b'a fɔ a ka ɲɛmaaya la parce que hakili min b'a la ayiwa denmisɛn dɔw bɛ mɔgɔkɔrɔ hakili de b'a la. Min fana ɲɛta a bɛ an bolo mɛ an bɛ foli lase an fa n'an baw ma u baw de y'a fɔ an kɛra nin yɔrɔ la. U bɛɛ b'a mɛn. Hali bi baara tɔ bɛɛ kɔfɛ baara min bɛ yen nɔ bi n'o hami t'an na bi o y'an ka dugu ka jiko ye. Inshallah. Ni an ka dugu ka kalanko ni dɔgɔtɔrɔso ko. Hami belebeleba b'an na bi kosɛbɛ. O fana ma bɛ yen hali an ka kɔ fana a hami b'an na kɔ in bɛ yɔrɔ min na a kɛra komi kɔ in gerenna. Ka n'an ye baraki sɔrɔ k'an ka kɔ in sen dɔɔnin o fana o hami b'an na. Ne kɔni bɛ foli lase tunkaraka den bɛɛ lajɛlen ma ala ka ci ni kɛnɛya di bɛɛ lajɛlen ma ala ka labanko ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma an bɛɛ ka nafolo min ɲini nafolo kunna di ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma. Amina yarabi. Ne kɔni ladilikan min kɔni bɛ ne sigi bolo Sidi Tarawele bolo o ye nin ye ka bɔ Espagne. Sidi Tarawele kuma ɲɛna an b'i fo k'i barikada i ni ce. Ayiwa o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ segin ka taga Jankiru de u ka dugutigisigi kuncɛyɔrɔ aw ni ne an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Nous retournons une fois de plus à Jankiru pour suivre la fin de la cérémonie de l'installation de leur nouveau chef. Dugutigisigi a kɛra jintan dumanba a kun cɛra nɛgɛ kanɲɛ 17 waatiw la dugutigi o n'a furumuso olu sɛnsɛnna ka u kunda u ka so kan. An bɛ jɛ ka dubabu kɛ sa ala k'a ɲɛmɛ an ka dugutigi la k'a ka dugutigiya waati kɛ bɛn lafiya ani yiriwa kɔnɔna na an ka dugu kɔnɔna na ni o ye Jankiru bɛ ye san kalo 12 bɛɛ lajɛlen na. An bɛ segin ka na an ka studio kɔnɔ Bamakɔ. An bɛna ɲininkali tɛnkun an balima tunkaranke bɛɛ la Jankiru bɛ kaw dɔrɔn tɛ ni mɔgɔ min sera k'o ɲininkali ninnu jaabi i bɛ se ka lajalifɛn caman sɔrɔ misali la sukaro bɔrɔ malo bɔrɔ tulu bidon ani M3 ka produit duba. Voilà, nous avons prévu de faire un jeu pour tous les migrants et vous avez la chance de gagner beaucoup de cadeaux tels que des sacs de riz, des sacs de sucre, de l'huile et les produits de M3 Duba. Walasa ka jeu a ka nɔgɔ aw bɛ www.tunkaranke-code.com ta n'a y'o ta aw bɛ jeu tunga ye ɲininkaliw filɛ ɲininkali fɔlɔ Jankiru bɛ dugu sigi ni sisan cɛ jɔn ye a dugutigi fɔlɔ ye A. Desejan Tarawele B. Jukuru Tarawele. Ɲininkali filanan Jankiru bɛ dugu sigi ni sisan cɛ a bɛ san joli la A. San 829 B. San 826. Ɲininkali sabanan an bɛ don min na ko bi jɔn bɛ Jankiru bɛ dugutigiya la A. Gawusu Tarawele B. Kasimu Tarawele. Aw bɛ cliquer envoi kan o y'aw jelen. Pour jouer, c'est très simple. Tapez www.tunkaranke-code.com, cliquez sur Jeu Tunka et les questions sont les suivantes. La première question, qui est le fondateur de Jankiru? Est-ce Desejan Tarawele ou
Djoukourou Traoré. La deuxième question, le village Djankirdé a combien d'années d'existence? A. 829 ans ou 826 ans. La troisième question, quel est le nom de l'actuel chef de village? A. Gaussou Traoré. B. Kassim Traoré. Et pour finir, cliquez sur envoyer. Aïwa, ni tun ye an ka jamukan kura ta ko fɔlɔ ye n'o ye émission tunkaranke n'an tun bɛ diɲɛma mara la Djankirde. Aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ dugu wɛrɛ la inshallah. Aw ni ce. Voilà, mesdames et messieurs, c'était là l'enregistrement du premier numéro de l'émission Tunkaranke. Nous étions dans le cercle de Djema, plus précisément à Djankirde. Nous vous donnons rendez-vous la semaine prochaine dans un autre village. D'ici là, portez-vous bien et qu'Allah bénisse le Maï.